Camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ka ɲɛmaya minan kɔnɔ bolola baarakɛlaw ka jɛrɛba min bɛ wele ko Siama kɛnɛ sigiko duruna bɛna kɛ k'a ta novembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 7 la san 2025 Bamako Parc des Expositions na ka kɛɲɛ ni dɔnko ni seko san ye kɛnɛ in bɛna la ɲɛnamaya bolola baarakɛla jolenw de fɛ ka bɔ Mali la AES jamanaw ani diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ baara bolodaliw ye bololafɛn dilanniw feere dɔgɔfiyɛ barosigiw défilé de mode ɲɔgɔn daw ani ko duman caman wɛrɛw Siama bɛ labɛn bolola baarakɛlaw ka tɔnba fɛ n'o ye APCMM ye ani bolola baarakɛla faamuyalenw ka jɛkulu ka tɛmɛ bolola baara dɔnko ni seko ani lotuluko minisiri ka yamariya fɛ baaraw nun doli ni u nun boli bɛna kɛ novembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 7 la Parc des Expositions na Bamako kɛnɛ bɛna sigi kumase min ka ɲina o ye ko bolola baara ye yiriwa kuntagalajan ani an ka dɔnko ni seko yakubayali sababu ye Mali kɔnɔ aw ye wili joona ka taa tɔgɔ sɛbɛ APCMM la don o don ka daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 waati ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 17 waati la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la aw ye nɛgɛjuru ci 79 48 22 42 48 76 96 79 fu ani wɔɔrɔ 76 40 51 39 79 76 39 61 52 76 89 99 98 walima 66 75 24 57 baara in kotigiya sɛbɛnnen don Segu mara la jamanaba minnu welelen don o ye Burkina Faso ani Niger ye jamana welelen kɛrɛnkɛrɛnnen o ye Maroc ye ka tɛmɛ u ka bolola baarakɛlaw ka jɛkulu min bɛ araba sale kɛ ni tara mara la olu bɛna kalandege baaraw kɛ katakatani dilan ani mobili scanner kan Siama san 2025 dɛmɛbaw ye PNUD ani jagokɛlaw ka tɔnba CESIM a kɔkɔrɔdonba jɔnjɔn n'o ye sponsor officiel o ye Orange Mali ye Ame alamisa la novembre kalo tile 20 san 2025 ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen don an na k'a yira la k'a fɔ aw bisimila ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la kɛnɛ min na n'an bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali fo ka taa se diɲɛ fan caman kunnafoniw ma an ka wula in na kibaruya bakuruba dɔw bɛna tali kɛ bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamɔgɔw ka kɛlɛ maa kelen ta tɛ i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw tun ye a fɔ cogo min na CEDEAO jamanaw bɛ ka yira k'a fɔ ko maa ŋaniya jugu ninnu u ka walew a bɛ ka yakubaya CEDEAO jamanaw kɔnɔ an bɛna an da don o la ka ɲɛfɔli kɛ aw ye diɲɛ sigi naani tribune Nations Unies ɲɔgɔnye dɔ kɛra yen nɔ o ɲɔgɔnye kɛnɛ kan an ka jamana ka lasigiden mun bɛ tɔnba in kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ ko AES jamanaw bɛ ka wulikajɔ mun kɛ ka se ka jugu kɛlɛ an mago bɛ diɲɛ de ka fara ɲɔgɔn kan na an mago tɛ jamanaw la jamana mun ni olu bɛ tila ka maa ŋaniya juguw ka olu dɛmɛ anw kan an bɛna ɲɛfɔli kɛ a ye o fana la an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ dɔw kɛ ka se ka jugu dɔw ni o ye bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamɔgɔw ye ka o daji wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye ka malidenw k'u lafiya kosɛbɛ fintigilakaw ka ɲɛma ale ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔna la an sɔngokaw ka prefe dankan ale a tana a ka janajaw o kɛra bi sɔgɔmada in na ko k'a sababu kɛ bana dɔ o senfɛ kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la
Nigeria jamana ka kalan bi bawo Nigeria jamana ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko u ka jalatigiba dɔ ni o général dɔ ye ko o fagara bamaciya wale ni juguya kɛwale tigilamaw olu o fɛ. Amɛriki jamana ani arabu jamanaw kabi san caman u kuma ɲɔgɔn kɛ fɔlɔ. Arabu ka masakɛ ale bɛ taama la Amɛriki jamana kɔnɔ ni o ye Saudiya masakɛ yasa ka se ka jamanaba ninnu ka jɛɲɔgɔnw ka kologiriya. Ninnu de an ka wulada in na kibaru la kumaba dɔw ye. An bɛna kunnafoni wɛrɛ fara mun kan sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye. An b'a fɔ aw y'aw sɔgɔ ko ɲuman an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na. An bɛna sɔɔni ka walawala aw ye. An bɛ foli kɔrɔkɔrɔ ka di aw ma aw minnu ye an suganti ka kɛ aw kunnafoni ɲiniyɔrɔ ye. Bamananw b'a fɔ ko ni tasuma ye i sigiɲɔgɔn ka bugu minɛ ka n'i sigi k'a lajɛ a kan k'aw fanga fara ɲɔgɔn kan de ka se ka o tasuma faga. N'o tɛ tasuma in bɛ se ka yakubaya ka se e yɛrɛ ma. O de kɛra AES jamanaw ani CEDEAO jamanaw olu ka kow ye. I n'a fɔ AES jamana ɲɛmaaw tun ye wele bila CEDEAO ma k'a yira k'a fɔ yani aw ka gɛrɛntɛw ta k'o da AES kan an bɛɛ lajɛlen bɛ gun kelen de kan ni o ye farafina gun ye. Jango farafina kilebiyan fɛ kɔnɔ in ko an kan ka an fanga fara ɲɔgɔn kan de ka se ka juguw kɛlɛ. O de bɛ ka tiɲɛ di AES jamanaw ani an ka jamana ɲɛmaaw tun ye kɔrɔfɔ minnu fɔ. Bawo Nations Unies kɛnɛ kan CEDEAO ka commission o ɲɛmaa ale kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko bamaciya wale juguya kɛlɛ tigilama ninnu u bɛ ka yakubaya ka taa CEDEAO jamanaw kɔnɔna la. Dr Umar Aliyu Ture ale ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko bamaciya wale juguya kɛlɛ tigilama ninnu u bɛ ka bɔ cɛɲɛnka jamanaw kɔnɔ. Ni sanga in na u bɛ ka u kun da CEDEAO jamana dɔw de kan ka se fo ka se farafina kilebiyan fɛ jamanaw olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko nin ye menace ye. Nin b'a yɛrɛ k'a fɔ alerte bɛ yen joona joona fɛlɛn dabaliw kan ka bila sen kan yasa ka se ka jafara wale tigilama ninnu ka u kɛlɛ. A ka kɔrɔfɔw la ni o ye commission a ɲɛmaa ɲɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko jafara wale maaw ka wulikajɔw an'u ka damatɛmɛ walew u kɛn bɛ ka a caman caman de ye ni waati in na ka bɔ Sahel jamanaw kɔnɔ ko ka taa se CEDEAO jamana tɔw la haka ja farafina kilebiyan fɛ jamana tɔw la ko o ye wale ye wale mun ni diɲɛ kan ka a dɔn ka kunbɛn joona. Diɲɛ kan ka fara anw kan ka se ka bamaciya wale juguya kɛwale tigilama ninnu kɛlɛ. A ye o damakasikan de bɔ diɲɛ seginna ni jamanaw olu ɲɛkɔrɔ ka sɔrɔ wulikajɔw ani damakasikanw bɛɛ lajɛlen kun fɔra anw ka jamana ani AES jamanaw fɛ. A bɛ waati jan fɔ k'a fɔ CEDEAO yani aw ka sigi ka gɛrɛntɛw de ta k'a da anw kan. An bɛɛ lajɛlen dun bɛ kɔnɔ kelen kɔnɔ yani an ka fɔ ko an ka sanction ta a ka kan an ka fanga de fara ɲɔgɔn kan ka se ka jugu kelen kɛlɛ. Bawo jugu ye kelen pe de ye. Bɛn jugu ni o ye maa ŋaniya jugu ninnu minnu bɛ ka maa nanama sumalen ni o ye population civile ye ka bɔnɛ ta ka jigi u kan maa tɛgɛtanw ka gɛrɛntɛ ta k'a da maaw kan ani ka damatɛmɛ wale suguya bɛɛ lajɛlen ka se ka dadigi kɛ kosɛbɛ an ka sɔrɔ siraw la. Ko AES ye o wulikajɔ minnu fɔ nin b'a yɛrɛ k'a fɔ CEDEAO u ye tiɲɛ de segi AES jamanaw ma. Bamaciya wale ni juguya kɛwale kɛlɛmaw u kɛlɛli maa kelen ka ko tɛ. Bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan yasa ka se ka nin wale in kɛlɛ. Fɛn min ye CEDEAO a commission président ale ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna finitigilaka kelen kelen bila sen kan. Finitigilaka bolo mun n'o bɛna kɛ sababu ye ka se ka bamaciya wale ninnu kɛlɛ. Wa ko u bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ɲini haka ja diɲɛ jamanabaw bɛɛ lajɛlen ko an ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka musakaw kɔ olu labɛn yasa bamaciya wale juguya kɛwale tigilama ninnu an bɛ se ka o kɛlɛ cogo di. A ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ ko maa 5,000 hakɛ u bɛna o de ni o ye finitigilaka ye ka o bila sen kan yasa ka se ka nin kunbɛn. Waati jan ni CEDEAO tun ye nin faamu ka fara an ka jamana ɲɛmaaw kan ka wulikajɔw kɛ yani u kun ka na k'u bɛ kɛlɛbolo kelen de sigi. Kɛlɛbolo mun ni o bɛna anw ka jamanaw ka anw kɛlɛ ko kafojaso walew kumaw ye o nɔ ye. Ka sanga ni nin wale in ye u y'a dɔn de k'a fɔ an bɛɛ kun kan ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka finitigilaka kelen mun sigi o kun kan ka kɛ jugu de kɛlɛli ye. Nin waati in na ko gɛlɛyaba a bɛ ka se CEDEAO jamanaw kɔnɔ. U y'a ye k'a fɔ
fara ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka fanga di bɛɛ lajɛlen ma baw kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bin fɔ n'an bɛɛ lajɛlen kun ye an fanga fara ɲɔgɔn kan kabi waati jan a kun bɛ ca ala fɛ bamaciya wale tigilama ninnu san b'a sɔrɔ camanba o bɔra u la farafinna tilebiyanfɛ jamanaw olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ taa Nations Unies kɛnɛ kan ka sanga ni jalajɛba dɔ kɛra jalajɛ mun n'a bɛ tali kɛ ko ka kɛ bamaciya wale ni juguya kɛ wale tigilamaw olu bɛ kɛlɛ cogo di ani fo ka taa se diɲɛ bɛ se ka a fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka ni maa ŋaniyajugu ninnu kɛlɛ an ka jamana tɔgɔ la lasigiden mun ni ale bɛ diɲɛ segin naani tɔnba kɔnɔ ni o ye Isa Kanfuru ye ale de ye kuma ta AES jamanaw ani Mali jamana tɔgɔ la a ka kɔrɔfɔw la yɛrɛ k'a fɔ ko bamaciya wale ni juguya kɛ wale tigilama ninnu u bɛ ka baara mun kɛ an ka jamana kɔnɔ tɛgɛ wɛrɛ de bɛ u kɔkɔrɔ tɛgɛ mun ni o ye diɲɛ jamanaba dɔw ye olu bɛ ka na u da don an ka kow la ka sɔrɔ u tɛ yan nɔ n'a bɛ wele ko ingérence étrangère a ye o walew kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na Isa Kanfuru ka kɔrɔfɔw la yɛrɛ k'a fɔ ko AES jamana fanga farala ɲɔgɔn kan wa an kolo giriyara ka ɲɛsin maa ŋaniyajuguw ma ni o ye jafara wale tigilamaw ye ni ka tila k'a yɛrɛ k'a fɔ ko diɲɛ kan ka fara anw kan ne bawo an bɛ gun mun kan bi jafara wale tigilama ninnu maa kelen ka ko tɛ u bɛ ka maa nanama sumalenw ani ka damatɛmɛ walew ta ka da maaw kan jamana bɛɛ lajɛlen de kan ka fanga ɲɔgɔn kan bawo jugu kelen mun ni o bɛ diɲɛ yɛrɛ bɛn na o de ye bamaciya wale ni juguya kɛ wale tigilama ninnu ye Isa Kanfuru ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko kabi gale kabi waati jan farafinna bɛ nin gɛlɛyaba in kɔnɔ wa diɲɛmaa sigilen don ka anw lajɛ n'a sɔrɔ bɛɛ tun farala anw kan ka se ka anw dɛmɛ an bɛ waati min na ko bi caman tun bɛ bɔ bamaciya wale maa ninnu na h'a ka ja u tun bɛ kɛlɛ k'a ban pewu a yɛrɛ k'a fɔ ko fara ɲɔgɔn kan o de ka bon kosɛbɛ o de bɛ fanga di an bɛɛ lajɛlen ma ko n'i ye misali ta AES jamana ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in na anw ye baaraba mun kɛ ni a sigira ka se ka lakanako sinsin bɛɛ lajɛlen y'a ye a baara bɛ ka nafa mun kɛ an ye kɛlɛbolo kelen sigi ko force unifiée de l'AES o kɛlɛbolo in bɛ ka baara mun kɛ a bɛ ka dadigi mun kɛ bamaciya wale ni juguya kɛ wale tigilama ninnu na bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la an bɛ k'u koron an ka dancɛ sabaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka tila ka u susu mɛ o bɛɛ ta diɲɛ jamana wɔɔrɔw bɛ ka u tɛgɛ don maa ŋaniyajuguw kɔkɔrɔ k'u dɛmɛ ko fo diɲɛ segin naani tɔnba Nations Unies u ka fara an kan ka se ka o wale in de kɛlɛ jamana o jamana ni e de tɛgɛ yera maa ŋaniyajugu ninnu kɔrɔ o jamanaw kan ka ɲangi ɲancogo sugu bɛɛ lajɛlen na h'a ka ja yɛrɛ ka maramafɛn tigɛ o jamanaw la bawo ko o maramafɛn kelenw o de bɛna kɛ ka maa nanama sumalenw ka gɛlɛya lase u ma tiɲɛ ka jamanaw kɔnɔna la Isa Kanfuru y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ wulikajɔ mun na a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma halisa bɛɛ ka se ka fanga fara ɲɔgɔn kan bawo ko AES ka fara ɲɔgɔn kan an ye sira caman bɔ ɲɛta kuntalajan ani fo ka taa se sira bɛɛ lajɛlen AES fara ɲɔgɔn kan in a ye sebaya sɔrɔ a kɛra fara ɲɔgɔn kan kolo girinmanba ye o de la diɲɛ segin naani kɛlɛbolo minnu tun bɛ an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se jamana wɛrɛw ma olu taalen an ka jamana ma gɛlɛya foyi sɔrɔ wa jamana fintigilakaw ye danaya kura sɔrɔ ka da u yɛrɛ la o bɛ ka wulikajɔw kɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw ni u bololafɛnw ka olu lakana an bɛ taa lakana ko sira fɛ kiba an ka fintigilakaw ka ɲɛma ale ye kɔrɔfɔ fɔ cika mun na n'a yɛrɛ k'a fɔ ko tarata don novambre kalo tile 18 cɛfini tabaw olu ye baaraba dɔ kɛ sanfɛ kɛlɛcɛw ka fara AES kɛlɛbolo kelen kan ni o ye force unifiée de l'AES ye sanfɛ kɛlɛcɛw ka sɛgɛsɛgɛli ɲuman kɔnɔna la u taara u ɲɛ da bamaciya wale tigilamaw u ka mobili dɔ kan yɔrɔ mun n'a kɛra Tambakɔr o bɛ Mali ani Niger dancɛ la ko dancɛ in kɔnɔna la an ka kɛlɛbolo AES ka fara ɲɔgɔn jɛkulu kɛlɛbolo ko bunakun kan u ɲɛ dalen ni mobili kofɔlen kan ani maa ŋaniyajuguw kɛnb'a kɔnɔ ko u y'a viser ni ka susu ka mobili ani a kɔnɔnafɛn bɛɛ lajɛlen daji cɛfini tabaw u ka wulikajɔ mun ni u b'a kɔnɔ ko o wulikajɔ kɛra sababu ye fɛnɛ Gawo marabolo kɔnɔ yɔrɔ mun na ni bamaciya ni juguya kɛ wale tigilamaw u tun bɛ ka taa sanubɔw kɛ sanubɔ mun n'u bɛ a musakaw de kɛ ka u ka maramafɛnw san ka damatɛmɛ walew kɛ ni a ye an ka finitigilakaw ka wulikajɔw kɔnɔna la u taara se o daga dɔ ma ni ka susuli ta ka da maa ŋaniyajugu ninnu kan susuli mun ni u ye u bɛɛ lajɛlen daji cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw fanga bɛ ka bonya an ka faamaw fɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la h'a ka ja ka se ka maa ŋaniyajugu ninnu ni o ye bamaciya wale ni juguya kɛlɛ tigilama ninnu ka se ka u bɛɛ lajɛlen ka u daji ka maliden lafiya ka se ka to ka munumunu saliw kɛ
alisa an bɛ to an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔw la Gawokaw bara sanubɔyɔrɔ mun tun bɛ yen nɔ ni u b'a wele ko Mindor Intaka o sanubɔyɔrɔ in n'a kun fɔra ko Gale ko maa ŋaniyajugu bamacɛ wale ɲɔgɔnkɛwale tigilama ninnu u tun bɛ taa nin sanu ninnu de bɔ k'a kɛ u ka musakaw ye nka sanga ni an ka cɛfini tabaw u ye wulikajɔ mun kɛ commandant de zone mun bɛ yen nɔ ni opération dugukoloko général de brigade Mamadu Masawule Samake Masawule n'a ka cɛbalenw olu de tun ye wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa si dagalen tɛ ka sanu bɔ nin yɔrɔ in na maa minnu bɛ yen ni o ye population civile ye bɛɛ ka bɔ yen nɔ maa si kana sanu bɔ o la maa ŋaniyajugu minnu bɛ to k'u dɛn ka na sanu bɔ finitigilakaw bɛ ɲɛ da u ka cɔyi ka sanga ni wulikajɔw ye nin waati n'a yɛrɛ la k'a fɔ nin sanubɔyɔrɔ in ni o ye Intaka ye a bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsili bɛ an ka cɛfini tabaw bolo finitigilakaw bɛ ka yɔrɔ in ka a lakɔlɔsi wa jamana ɲɛmaaw u ye hakilina min ta k'a fɔ an ka dugujukɔrɔ nafolow anw de ta don maa si tɛ a bɔ ka taa kɛ musaka wɛrɛw ye o siratigɛ de la an ka sanubɔ cakɛda mun bɛ yen ni o ye jamana yɛrɛ ta ye ko nin sanubɔyɔrɔ in a bɛna di o de ma ni o ye Sorem Mali ye Sorem ni olu bɛ sanu ka a sɛgɛsɛgɛ ka sanu bɔ ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen kɛ ko nin sanubɔyɔrɔ in bɛ di u ma wa baaraw bɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ finitigilakaw olu ka lakɔlɔsili kɔnɔna la yaasa ka se ka an ka jamana lakana sinsin ani an ka dugujukɔrɔ nafolow u ka se ka yelengu an kunna an ka wolomasiri tabaw ka minisiri ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale ye kunungo Allemagne lasigidenmuso min b'an ka jamana kɔnɔ ka o bisimila a ramɛ k'a fɔ ko lasigidenmuso ni o ye docteur Corina Fricke ale ni an ka cɛfini tabaw ka minisiri u ka kumaɲɔgɔnw bolila ani Allemagne jamana bɛ se ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na yaasa ka se ka jɛɲɔgɔnya cɛɲuw kɛ ɛrɛlen k'a fɔ an ka jamana ye jamana dayɛlɛlen ye i n'a fɔ an ka kɔkancɛw minisiri bɛ o de fɔ jɛma ye kuma bɛɛ an ni jamana bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ nka baaraw ka kɛ bonya kɔnɔ wa a ka kɛ nafa kɔnɔna la maa si tɛna baara kɛ anw kɔ kan an bɛɛ lajɛlen bɛ tɔnɔ sɔrɔ cogo min na ko baaraw bɛ kɛ o de la o siratigɛ de la an ka cɛfini tabaw ka minisiri ani sɔrɔsikɔrɔw olu ka minisiri Sadio Kamara ani ni maa kofɔlen ni o ye Allemagne lasigidenmuso u ye bɛnkan caman sɔrɔ ka yira k'a fɔ an bɛna an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sira bɛɛ lajɛlen fɛ lakanako siraw ɲɛtaa kuntalajanw dɛmɛ ni dɛmɛden siraw ani fo ka taa se cikɛkow ji ni sira bɛɛ lajɛlen na ko jɔɲɔgɔn ɲumanw u bɛna tɛmɛ ani Allemagne jamana ni ɲɔgɔn cɛ don nataw la kunnafoniko bɛna kun kan keba an ka kunnafonikow ani subahana mansinw minisiri Amdu Iliane ale tun bɛ Burkina Faso fɛaba kɔnɔna la Wagadugu ka taa se lajɛba mun ni a bɛ ka kɛ subahana mansinw a ta ko muganan ko semaine de numérique o jalajɛba mun ni an ka jamana ani Niger fo ka taa se Ghana ma anw de tun ye jamana welelenbaw ye baw nin kadara kɔnɔ a bilala AES ka ɲɛta ani subahana mansinw bɛ kɛ sababu ye ka an kalan k'an sɔgɔ diɲɛ na cogo min na ni ka yiriwa siraw k'olu bɔ a tun bɛ ka boli o hakilina de kɔnɔna la an ka jamana minisiri y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara nin kɛnɛ kan bawo ko nin bɛ AES ka fara ɲɔgɔn kan ka a kologiriya sira bɛɛ lajɛlen fɛ ha ka ja subahana mansin kow diɲɛ sɔrɔ cogo kuraw an bɛ se ka an ka jamanaw yiriwa cogo min na bawo diɲɛ bɛ gun mun kan bi subahana mansinw ni sɔrɔ cogo kuraw baara bɛ ka kɛ o de kɔnɔna la ka se ka wulikajɔ kuraw ani diɲɛ fɛn kuraw olu mun n'a bɛna nafa don an kun kosɛbɛ sɔrɔ sira fɛ ani fo ka taa se ɲɛta kuntalajan siraw ka bɛn ni diɲɛma hakɛw ye nin kɛnɛba in yɛrɛ la k'a fɔ ko hakili falenfalenw kɛra an ka sifinnakaw an ka seko ni dɔnkow ani an yɛrɛ bɛ se ka fɛn minnu kɛ subahana mansinko sira fɛ o bɛɛ lajɛlen de kɛra nin kɛnɛ in a bonya ni a wasa o ye an bɛ taa cikɛko bunakun kan an ka jamana cikɛlaw ka minisiri ni o ye Daniel Simon Kelema ale ye cikɛlaw ka jɛkulu dɔw bisimila yaasa ka se ka taa kuma cikɛko a baara jaabi minnu ni a kɛra ɲina san kɔnɔna la baara minnu kɛra u ka se ka taa hakili falenfalen kɛ o baaraw kan jango an ka jamana kɔnɔ sigida minnu ni olu bɛ kɔɔri sɛnɛ kɛ ko ofisi o zoniw fo ka taa se cikɛla wɔɔrɔw ma ni o dɔw bɛ tali kɛ Baginda Selenge Kucala Segu Ɲɔnɔ Buguni olu bɛɛ lajɛlen délégation fo ka taa se lapasali jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma Seretem ni a ɲɔngo olu bɛɛ lajɛlen de ye minisiri kumaɲɔgɔnya a ka kɔrɔfɔw la minisiri ye an ka cikɛlaw ka u fo kosɛbɛ bawo
ko olu de b'a to dunkafa bɛ se ka sabati. Dunkafa o de ye diɲɛlatigɛ a fɛn bɛɛ lajɛlen ye, ko dunkafa mun n'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. An ka cikɛlaw u ye baara mun kɛ, u ye kɔɔri sɛnɛ mun kɛ, kɔɔri nafa ka bon cogo min na ka se ka an ka jamana waganɛ bugun, ko ka foli di an ka kɔɔri sɛnɛnaw ma. U bɛ ka baara mun kɛ ka sɔrɔ an bɛ waati min na ko bi gɛlɛya caman bɛ yen, bawo tajiko gɛlɛya ni a ɲɔngo ani foro kɔnɔnaw la tuma dɔw la maa ŋaniyajugu ninnu bɛ taa cikɛlaw ka taa u papa yaasa u kana se k'u ka ci kɛ. Ko cikɛlaw kɛlen ka nin bɛɛ lajɛlen muɲu ka baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka se ka jaabiw bɔ k'a ka kan, taamasiyɛn ani fo ka taa se cikɛlaw u ka fo kosɛbɛ. U ye wulikajɔ minnu kɛ ani u bɛ ka baara min kɛ jamana yiriwali, jamana kɔnɔdenw olu ka baloko a sinsinni kɛnɛ kan. Minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa ka se ka an ka cikɛlaw ka u kɔkɔrɔma don, u bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min na ka sɔrɔ u ma siran, u ma yɛrɛyɛrɛ. Wa ko an bɛ waati gɛlɛn min kɔnɔ an ka cɛfini tabaw ko ka foli ani tantɔli di u ma, baw bɛ ka baara mun kɛ jamana kɔnɔdenw olu ka lakanali ani basigi sinsinni na ko baara belebeleba don. An bɛ taa Kanam maaw olu ka kɛnɛ kan. Kanam u ka sigikafɔba ni o ye session de conseil d'administration, o baaraw kɛra bi sɔgɔmada in na ka sanga ni nin sigikafɔba in ye ni o ye a tako 30nan ye. U bɛ kuma cakɛda in ye baara minnu kɛ ani baara minnu kan ka kɛ u bolo, yɛlɛma kura minnu ni u kan ka don u ka baaraw kɔnɔ fo ka taa se ɲɛtaa siraw fɛ, baara kura minnu ni u bɛna a kɛ yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ o la. Kanamu ni o ye an ka jamana bilankɔrɔ o maaw ka koɲɛw kunna kɛnɛyako sira fɛ, o cakɛda belebeleba o ka kɛnɛ belebeleba in kan. Keba Jalo ale tun bɛ o kɛnɛ kan. Keba, mun sɔrɔ o kɔnɔ kan an bɛ taa i fan fɛ ka jɛngo lajɛ. Bi an ka n b'a fɔ ma ko conseil d'administration, an ka administrateur bɛɛ bɛ yan bi pour que a kan ka conseil d'administration kɛ n'o y'a 30nan ye 30e session. Donc bi an bɛna mun kɛ, an bɛna an ka document caman, an ka document belebelebaw de sɛgɛsɛgɛ bi. Administrateur bɛn'o sɛgɛsɛgɛ minnu kan ka valider, u b'olu valider. O ye an ni mun tɛmɛna n'o ye 2024 ye. An ye baara minnu k'a kɔnɔ, a budget exécuté cogo min na, an ka wari ko an ka état financier, o wari ko k'olu fana bɛɛ sɛgɛsɛgɛ, n'olu bɛɛ ɲɛna kuma na olu kan ka valider. Donc o la o dɔrɔn tɛ, an bɛ tila ka ɲinan ta fana, ɲinan premier semestre, ɲinan moitié, an ye baara minnu kɛ fo ka na se juin ma, san kun fɔlɔ an ye baara minnu kɛ olu fana bɛɛ bɛna sɛgɛsɛgɛ. Donc maintenant année 2024 baaraba minnu kɔra a kɔnɔ, an y'a ye k'a fɔ vraiment baara caman kɛra, avancé caman kɛra. Olu la an y'a ye k'a fɔ an ye mɔgɔ camanw ta tuguni, assuruw cayara, a bɛ f'o ma ko immatriculation, plus de 100 000 o farala kan. O bɛ yen filanan fana an ka assuruw kan ka taa baara kɛ dɔgɔtɔrɔso minnu na, olu fana caman fana kɛra ɲina, k'an b'a fɔ ma ko conventionnement. Et puis au conventionnement an y'o olu kɛ ka taa fo an ka dɔgɔtɔrɔso misɛnninw na, CSCOM na, surtout an ɲina an ye an banban CSCOM kan kosɛbɛ, olu pour que olu bɛ se k'an ka assurew ta en charge. Parce que assuré an ka baara an ka laɲini ye mun ye, pour que an ka assurew kan ka se ka an m'u bénéficier sur toute l'étendue du territoire. U mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, parce que assuré don kan ka se ka taa dɔgɔtɔrɔso de la, dɔgɔtɔrɔso min bɛ se k'u ka bana furakɛ cogo min na. Donc ça c'est très important. Donc o la an y'o fɛɛrɛ kosɛbɛ. Mais o la fana an ye 2024 an ye baara kɛ fɛn kuraw caman sɔrɔ. O ko kun ye min ye pour que an bɛ se ka taa an b'a fɔ min ma ko digitalisation. Digitalisation fɛn caman ka se ka kɛ machine ni fɛnw na, papier ko nɔgɔya dɔɔni. O de kana pour que man ka passer bulu fɛ ka caya. O bɛɛ ko kun ye mun ye, o bɛɛ kun ye pour que an bɛ se ka an ka baara u sigi cogo min na, pour que an ka assurew bɛ se ka soins de qualité sɔrɔ cogo min na. O b'a la, o la fana o b'an permettre fana ka suɲɛli caman bɔ suɲɛli la, ka suɲɛli maîtriser dɔɔni. Parce que a yɛrɛ b'a dɔn, a b'a dɔn, ne b'a dɔn, suɲɛli min bɛ kɛ an b'o la, bɛɛ b'a dɔn. An tɛna an da don o bɛɛ la, k'an b'o bɛɛ sɛbɛsɛ, suɲɛli modèle bɛɛ bɛ yen. Mais o mansin ninnu b'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka suɲɛli basigi cogo min na. Donc maintenant an bɛ continuer fɛ. Donc 2025 nin fana na, komi n y'a fɔ an bɛ n'o fana kuma fɔ. Donc an ye minnu kɛ an bɛ ka continuer ka sɛgɛsɛgɛli k'olu de kan, an bɛ continuer k'an sinsin olu kan kosɛbɛ. 2025 san kun fɔlɔ, an y'a ye k'a fɔ hali bi immatriculation ninnu a camanba an ye caman ko la. Mais maintenant an bɛ ka taa bolo min kan sisan, an bɛ ka taa secteur informel la.
secteur informel abara ko fo amoy be sara soro mais secteur informel c'est très important wala to ñani ba chamanké avec le monde agricole sénégalais ani ba chamanké fana avec les artisans chambre de métier mo ani chauffeur ou fana barake donc maintenant ko organiser pour ko fana bisika ta amula tukumna parce que on a on a ali état généraux de la santé là akuma fora et flana les plus hautes autorités et kadamne anga fama bayra la président de la transition le général Assimi Goïta il a dit avec fin que aye jama bla au cœur de tout ce que vous faites oui malien bé a droit à la santé donc ameka barra de qu'est-ce ça et très rapidement pour que ambisika et régime d'assurance maladie universelle indamne chugomena oui pour que malien bé bisika don amula chugomena bébé doni ta chugoy bébé de cotisation sera chugo avec mais l'essentiel est que bekata amokono ambo barad là. Ametanga marabolo konna kibarola nyoro kaubara erla kafo ko sogoli obenake bagan ba bikonton akela sogoli mu nabege sabuye kaseka bagan kishi kabo bagan bana ani anyongo ma obaraw onundona kasangani novembre kalo kle tan ani shegi ko sogoli abeke fufalaki kalo saba okonna la reme kafo marabolo nyama nyoro du sahel kaubara ani fotase projet mumbe no ko PRAFD olu de ka bolo ɲɔgɔn bɛ ka nin baara in kɛ yaasa baganmaralaw ka se k'u ka bagan nafa ka bɔ an sɔngɔkaw bara dɛmɛ dɔ tara k'a di maaw ma dɛmɛ mun n'a bɛ tali kɛ dala dumunifɛnw u caman na ka sanga ni novembre kalo tile 18 ye a la k'a fɔ ko guwa camanba olu de ye 3,400 hakɛ ka o sɔrɔ 7,400 ka o musaka don u ma musaka mun ni o ya a bɛ don malo ɲɔ kaba sɔ tulu sukoro kɔgɔ ani nɔnɔ ni a ɲɔngo yaasa ka se ka gɛlɛya ta ka bɔ guwa caman kan baloko o sira fɛ o baara in n'a bilala sen kan cakɛda mun bɛ ni olu bɛ baloko o hakɛw la ni o ye programme alimentaire mondial ye pamu olu ka wulikajɔ o kɔnɔna la kucalakaw bara dɛmɛ tara k'a di musolaka dɔw ma muso mun ni olu bɛ bagan mara ani boloyɛlɛma o siraw fɛ dɛmɛ mun n'a dɔw bɛ tali kɛ baw fo ka taa se barama ni minɛn camanba a yɛrɛ k'a fɔ ko nin hakilina in a bɔra ONG Ameri yɔrɔ ka se ka dɛmɛ k'a di musolakaw ma musow u ka se ka u bolomayɛlɛma ha ka ja cikɛla musow yaasa u bɛ se ka gɛlɛya caman mun n'a bɛ musow kan ka o kɛlɛ ka bɔ u yɛrɛ kan kulukorokaw bara araji ni o ye bana mun bɛ bagan na ka don adamaden na ko a kɛra sabu ye ka maa kelen bɔnɛ a nin na kulukorokaw ka CSRF ɲɛmaaso olu la yɛrɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ u ka vétérinaires u y'a yɛrɛ k'a fɔ hali n'a sɔrɔ bana ninnu bɛ ka dɔgɔya bana mun n'a bɛ bɔ bagan na ka yɛlɛma adamaden na ko nka maaw kan u janto u yɛrɛ la ko nin maa kofɔlen mun fatulen filɛ nin ye olu de tun ye ale kin nka a ka kini da o ma se ka taa n'a ye kɛnɛyaso la joona u ye kalo 2 ɲɔngo bɛɛ lajɛlen kɛ k'a sɔrɔ u y'a ko la munumunu o de kɛra sababu ye wulu ka kinda in a ye bana bila maa kofɔlen na ni o kɛra sababu ye ka kɛ a sata ye sankaw bara wulikajɔ dɔ kɛra san ɲɛmaaso fɛ ko yaasa ka se ka dugumɔgɔw k'olu hakili falen ka hakili cari k'u la k'a fɔ ko maramafɛn kana ye maa si bolo maramafɛn misɛnmanin mun bɛ n'u b'a wele ko kaliburu arme légère ko ka se ka maaw kunnafoni k'a fɔ olu tali sifinnakaw fɛ walima maaw ma a kɔnnen don wa an ka sariya tɛ jɛn n'a ye wa bɛɛ kan ka o maramafɛn ninnu ka o kɛlɛ baw maramafɛn ninnu yakubali o de bɛ kɛ sababu ye ka bamanciya walew ka olu juguya ni ka kɛ sababu ye ka bandiyaw ani gɛlɛya wɛrɛ ta ka ɲɛsin maaw ma ni hakilina ye a bɔra PNUD ani fo ka taa se ALPC olu ka bolojuguma o kɔnɔna la bafulabekaw fɛ yen nɔ tajiko gɛlɛya cikɛlaw yɛrɛ k'a fɔ k'o kɛra sababu ye u ka cikɛfɛnw caman bɛ ka tiɲɛ bawo ko sumanw tigɛra nka yaasa ka se ka sumanw gosi i n'a fɔ malo ni a n'a ɲɔngo malo ɲɔ ka se ka u gosi gosilan mun bɛ u bolo ni o ye a masiniw ye o masini ninnu taji de bɛ kɛ u kɔnɔ nka ko nin waati in na tajiko gɛlɛya bɛ ka kɛ sababu ye u tɛ se ka u ka malo ni ɲɔ gosi a cogo la ko dɔw diyagoyan bɛ ka taa ka malo ni a kamaw to foro kɔnɔnaw la ko nin waati in na a ka kan dɛmɛ ka don u ma joona yaasa u bɛ se k'u ka ci jaabiw k'a tɔ lase u ye ɲina ci mun kɛ
an sɔngɔ kaw bara sangafo bɛ yen nɔ capitaine Jelimandi Sumano ni ale ye bala falenka ye an sɔngɔkaw ka préfet dankan dokun do fɛnɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko a tanyana bana dɔ sen fɛ Bamako yan nɔ hôpital Gabriel Touré la a yɛrɛ k'a fɔ ko ni sous-préfet in ni a kun dɔnnen don kosɛbɛ n'a ka wulikajɔw n'a ka cɛsiri ye nka ko bana in a tora o la a ka sangafo olu kɛra bi sɔgɔmada in na Yirimajɔ kaw bara nɛgɛ kanɲɛ 10 o waati kibaramɛte fan fɛ yan'an ka taa an ka kɔkan kibaruw kɔnɔ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. An ka jamana kɔkan kibaruw kɔnɔna la an bɛ taa Nigeria kaw bara Nigeria jamana ɲɛmaa Bola Ahmed Tinubu ale ye a yɛrɛ k'a fɔ ka sɛbɛntiya k'u ka finitigilaka ɲɛmaa général dɔ o fagara Bamanciya waleɲuman kɛwale tigilamaw fɛ kɔrɔfɔ sɛbɛntiyara jamana ɲɛmaa a ka cikan dɔ senfɛ ni o ye communiqué ye ni communiqué min kɔnɔ a b'a yɛrɛ k'a fɔ ko finitigilaka ɲɛmaa in ko maa ŋaniya jugu u ye a bɔnɛ a nin na o kɔnɔna la a bɛ foli ta ko k'a ɲɛsin finitigilaka ɲɛmaaw ma a ka communiqué in kɔnɔ k'u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ yaasa ka se ka lakanako sinsin mais kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa ka se ka Bamanciya waleɲuman kɛwale tigilama ninnu minnu bɛ ka don Nigeria kɔnɔ Nigeria fan caman ha ka jɔ ka kɔran fan fɛ u fanga ka bon ni kosɛbɛ ka se ka u kunbɛn ni ka u so ci Congo RDC jamana kɔnɔna la u ka dugujukɔrɔ nafolokow minisiri ni o ye Luze Watum Kabamba ale ni a ka délégation u kisira ka bɔ pankulu ka jenini dɔ senfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko pankulu in a kun bɔra RDC faba de kɔnɔ pankulu jigitɔla pankulu jigiyɔrɔ la a jigilen duguma yɛrɛ a ye sira de bila pisi ka bɔ pisi sanfɛ n'o kɛra sababu ye pankulu in ta minɛna a la nka maa minnu tun bɛ a kɔnɔ ni o ye minisiri dugujukɔrɔ nafolo minisiri ani a nɔfɛmɔgɔw ye u kɔni sera ka boli ka bɔ joona ka sɔrɔ maa ni ma to nin koɲɛ in na Nigeria jamana kɔnɔna la halisa a yɛrɛ k'a fɔ ko Bamanciya waleɲuman kɛwale tigilamaw olu ye susuli da église dɔ kan n'a kɛra sababu ye ka maa 2 bɔnɛ a nin na ko in kɛra ka sanga ni arabadonya ye a yɛrɛ k'a fɔ ka église min bɛ na ale tun bɛ n'a bɛ Mɛdurugu kɔnɔna la Mɛduguri a yɛrɛ k'a fɔ ni a bɛ Nigeria camancɛ ko maa ŋaniya jugu ninnu u taara se église in de ma ni ka susuli da maaw kan o de kɛra sababu ye ka maa 2 bɔnɛ a nin na u y'u ka walew kɛ dɔrɔn u ye fiɲɛ minɛ ni ka u yɛrɛ ɲini fɛn mun ye Nigeria jamana wasadenw ye u kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ u siran bɛ Amérique jamana kana gɛrɛntɛ kura ta ka da o kan bawo Amérique jamana ɲɛmaa o kun kɛn bɛ ka bagabagali da Nigeria kan ko chrétien diinɛw bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ chrétienw bɛ ka faga Nigeria jamana kɔnɔ ko Nigeria ko walew dabila walima Amérique kana n'a ka finitigilakaw ye Nigeria jamana kɔnɔ ko nin ko in a bɛ sɔn ka dɔ fara gɛlɛyaw kan gɛlɛya mun ni a bɛ Nigeria jamana ni Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ Guinée Bissau jamana kan ka na jamanakuntigi kalata la jamanakuntigi Umaru Sisoko Ambalo maa caman kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛ sanfɛ kosɛbɛ bawo ka a ka jamanakuntigiya sɔrɔli a ka fanga ka bon kosɛbɛ a garisɛgɛ ka bon ko ka sɔrɔ jamanakuntigi kalata tɛmɛnen mun tɛmɛna maa caman kun ɲɛ b'a la k'a fɔ
kalata maaw ma bɔ i n'a fɔ kan ka bɔ cogo min na maaw bɔta dɔgɔra kosɛbɛ wa fo ka taa se wasadentigi kalataw ani wasabulon kɔnɔ yɛlɛmayɛlɛmali caman tun bɛ ka don a la kuma bɛɛ a tun bɛ yɛrɛ k'a fɔ ko maa dɔw tun bɛ kafo jaso walew k'u labɛn tentative de coup d'état ko olu kunbɛnra ko nin wale n'a ɲɔgɔn minnu bɛ ka kɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔ k'o de bɛ maa kamana gan yanni jamanakuntigi kalata in cɛ Gabon jamana kɔnɔna la maa 9 u ye olu lasago maa minnu ni olu tun ye jamanakuntigi kɔrɔ Ali Bongo masuramɔgɔw ye k'u lasago kaso la ka yɛrɛ k'a fɔ dɔw ka kaso bɛ taa san 2 fo ka taa se san 15 hakɛ la maa ninnu bɛɛ lajɛlen ni o jamanakuntigi masuramaw ye jalaki de binnen u kan kiiri tigilamɔgɔw fɛ k'a fɔ ko fanga kɔnɔ Ali Bongo ka waati ko ni maa ninnu ye jamana ka nafolo ka a dun cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na ani u ye nafolo ta ka bamanciya walew ka o di olu ma ko financement de terrorisme corruption ani fo ka taa se jalaki camanba o de binnen don ni maa kofɔla ninnu ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ fo ka taa se jamanakuntigi yɛrɛ jamanakuntigi kɔrɔ a denkɛ ni a furumuso olu fɛnɛ kiiri tigilamɔgɔw ye san 20 kaso ka o daw kan hali n'a sɔrɔ Sylvia ani Nordin Bongo ni sanga in na u bɛ exil la jamana kɔfɛ Faransi jamana kɔnɔna la Emmanuel Macron a ye taama daminɛ bi alamisa donya in na farafina jamana caman kɔnɔ ko o bɛ tali kɛ Macron bɛ ka wulikajɔ mun kɛ yaasa ka se ka Faransi ni farafina ka jɛɲɔgɔnyaw ka korogiriyabaw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Faransi ani farafina jamanaw hakaja Faransi kan fɔ jamanaw gɛlɛya caman bɛ ani ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya sira fɛ a ka taamaw la yara k'a fɔ k'a bɛna taa Sud-Afrique Gabon Angola ko nin bɛɛ lajɛlen na jɛɲɔgɔnya ka se ka o kɔrɔsiyɛn halisa jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Faransi jamana ani farafina jamanaw ye o de ye hakilina ni a kunnafoliw bɔra Faransi jamana ɲɛmaayaso fɛ Israɛli jamana ka susuli kɛra sababu ye ka maa dɔw minnu ye u sigiyɔrɔ bila réfugiés ka se ka olu sɔrɔ ni o bɛɛ lajɛlen kun ye o kɛra Liban jamana de kɔnɔ Palestine ka den mun ta bɛ bisimila minɛ Liban kɔnɔ susuli olu de sɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ maa 13 olu de bɔnna o ni na Israɛl jamana ka nin susuli in kan Liban jamana dugukolo kan a yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛna gɛlɛyaba ta k'a da Liban jamana ni Israɛl gɛrɛntɛ mun bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya mun bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛna dɔ de fara o kan bawo ko kabi san tɛmɛnenw na bɛnkan mun sɔrɔla k'a fɔ ko Liban ani Israɛl ni ɲɔgɔn cɛ haka ja fo ka taa se Israɛl ni Hezbollah maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka mugu ni kisɛ jɔ nka ni susuli mun ni Israɛl y'a kɛ Liban dugukolo kan ko ka ɲɛsin Palestinikaw ka réfugiés ka kan ma ko a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ de fara jamana fila ninnu u ka gɛrɛntɛw kan Faransi jamana kɔnɔna la u ka yɔrɔ salenw filɛ yɔrɔ mun ni o ye musée ye ni maa dɔw taara dankari kɛ musée la k'u ka fɛn nafamaba caman cɛ ka taa n'a ye Louvre a ɲɛmaayaso yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna musée in kologiriya ka se ka lakɔlɔsila ni o ye caméra de surveillance ye k'a bila fan bɛɛ lajɛlen fɛ bawo ko a sonyani min kun kɛra waati tɛmɛnen ni o kɛra octobre kalo tile 19 na ko miniti 8 ɲɔgɔn dɔrɔn zone ninnu nana don ka se ka nin yɔrɔ nafamaba in ka minɛnw cɛ minɛn minnu taara n'a ye k'u bɛ dagosi bɛ t'i jɔ fo dollar wari $88,000 hakɛ la ko o wale minnu ni bɛɛ lajɛlen kamana gana o de la ko yɔrɔ in a lakana ko bɛna bonya kosɛbɛ ni caméra de surveillance kologiralen fan bɛɛ lajɛlen fɛ Amérique jamana ni Saudiya jamana ka jɛɲɔgɔnyaw maa caman bɛ k'a fɔ yira k'a fɔ jɛɲɔgɔnya ninnu bɛna segin ka na bawo Amérique jamana ni Saudiya jamana gɛrɛntɛba de tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taa se gɛlɛyaba tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni Saudiyaw ka kunnafonila dɔ ni o ye Jamal Khashoggi ale fagali Amérique dugukolo kan o de tun kɛn bɛ ka jamana fila ninnu cɛla gɛlɛya kosɛbɛ nka nin kɔsadan in na Saudiya jamana masakɛ ni o ye Ura Mohammed Ben Salman ale ye taama kɛ Amérique jamana kɔnɔna la n'a a kun bisimilalen don Amérique jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye Donald Trump ye kɛnɛ belebeleba mun kɔnɔ ni kumaɲɔgɔnw kɛra surafunadun kɛnɛ belebeleba kan maaba welelenw caman ani fo ka taa se diɲɛ mɔgɔbatigiw caman ni o ye opérateur économique fo ka taa se milliardaires camanba o ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan kɛnɛ in ka nafa tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka Amérique jamana ani Saudiyaw u ka jɛɲɔgɔnyaw ka a kɔrɔsiyɛn halisa jɛɲɔgɔnyaw ka se ka segin ka na u ni ɲɔgɔn cɛ ko yaasa nafaw ka se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ jamana ba fila ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ
ni ne bɛ dan siri an ka wulalen na bamanankan kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma an b'a fɔ ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don ani an b'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na kibaru bɛ to sen na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru wɛrɛw kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ ye k'an bɛn jaw tun bɛ ka yira aw la balimakɛ Keba Jalo fɛ. لبيك اللهم لبيك. En Balma, on est kunnafoni ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba. Kuba ni malien bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko Saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini malien bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka malien kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum. لا شريك لك